Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obseka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoro ka to sebe ni sama mone yi ode kuna warbe augmenter sama mone ireta awo ireta ni yeretai 2015 kase 2025 ma o ye santan kuna fɔlɔ min bɛ aw lakodɔn ka olu kɔlɔsi ni ka u lakana o santan waleyaw ka se k'o ɲɛnamaya APDP ko k'a bɛ aw wele a avril kalo tile 8 ka s'a tile 10 ma san 2025 baaraw bolodacogo filɛ nin ye ɲɔgɔnkunbɛba dɔ bɛna kɛ maaw bɛna bɔ jamana caman na diɲɛ kɔnɔ ka na o bɛna kɛ ni université kurukanfuga ale ka bolodi ɲɔgɔnma ye maa caman min na ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ min ye kunnafoniya yɛrɛ min maaw lakodɔn o bɛ se ka lakana cogo min na avril kalo tile 8 ka s'a tile 9 ma a bɛ kɛ dɔnniya kulu sanfɛ badalabugu kulu kan barodɔlasigiw bɛna kɛ min ye ɲɔgɔndanw bɛna kɛ video la ani silamu na ani kiritigɛ o fana bɛna ladege CCB la nin bɛɛ kun ye ka kunnafoni di maaw ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ sababu ye ka hakili jagabɔ kɛ ka faamuyali kɛ min ye diɲɛ kunnafoni disira kuraw ye ani diɲɛ yɛrɛ baarakɛ minɛn kuraw n'an k'a ma ko numérique u ka siniɲɛsigi o ka se ka sabati ani fana kunnafoni min bɛ aw lakodɔn aw kun ka ko kunnafoni o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na sabu n'o lakanana o y'a ka ɲɛnamaya lakananen ye a ye n'a ka fara an ka nin san ta baara an ka se k'a kɛ kunnafoniya min adamaden yɛrɛ lakodɔn o bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na ani k'o lakana waasa san tan wɛrɛ min bɛ na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ n'a mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ se k'an wele 20 23 86 15 walima www.apdp.ml. Travel Layla. A wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. ngonga o y'a kɛ cogo ye. dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ. dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. o tɛ baasi ye. n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pompe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya. an ce i musokuntigi jɔn ye wele Sitan de wele la. bi m'an wele n'i tura Sitan na i tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten. dugutigi Sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne kun o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ. ba Sunkalo n'i ko i b'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ di. dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la. nɔn tɛ Sitan tɛ kalabanci ye. nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ. ba Sunkalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ ba Sunkalo ni gɛlɛya bɛ jamana kan a bɛ ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye
o n'a ɲɔgɔnnaw. O ka kan bari faso b'a ni ko caman cɛ. A b'a ni mun cɛ? Min hutigɛ ma. Sunkalo i miiri dɔɔnin dɛ. E musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan. A dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa? N ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye. O n'a ɲɔgɔnna camanw. Ba Sunkalo, aw ye cikɛlaw ye. Engrais bɛ di aw ma sɔngɔ min na. Yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa? Ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa? Ba Sunkalo, nin ye faso ko de. Dugutigi, anw yɛrɛ sumayara nin fɛ. Nɔn tɛ, an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la. A faamuna. Tiɲɛ na nin ye faso ko de ye. Nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama. Malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo. Maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na Mali in jɔ anw nɔ la. Baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ. Nin ye yɛrɛ dɛmɛ de ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fala y'aw ka bi sɛ ne t'a dɔn sɛ sugu min ye nin ye dɛ nin ye bonya tɛmɛ dɛ kabako ni kɔnɔ fa la an t'a dɔn a tɔ bɛ taa kɛ min y'a bolo su kɔnɔna na ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn su in na conseil des ministres min kɛra bi kuluba o kuma b'an bolo yan minnu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ani parti politiques ka ɲɛbila sɛbɛn min kan ka dilan o kuma fana b'a kɔnɔ ko jo sariya tigiw tun bɛ ɲɔgɔn ye de la Genève kaw fɛ yen o fana kuma o dantigɛlen don a kɔnɔ jɔyɔrɔ dira maa dɔw fana ma o fana bɛ conseil des ministres kɔnɔna na su in na an ye kibaruya sɔrɔ fitiri seli waati min ye an ka seko ni dɔnko belebele wɛrɛ o fana y'i da Amadu Bagayogo Ija Amadu Mariam ka Amadu Maliyɛnw ka Amadu Fedama Amadu a taara da fala ne kɔni hakili bɛ min na a ka concert laban na Mali kɔnɔ yan o ye Segu festival ye parce que a bɔlen o de la sa u taara tubabudugu la a seginnen ka na a nana sa ko a fari man di a la an bɛ dugawu kɛ sa Amadu Bagayogo ala k'a da yɔrɔ sumaya ministre min bɛ diinɛ ni bato kunna ale ye communiqué kɛ sa k'a b'a ɲini diinɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fɛ maa ma falen fɛn bɛɛ b'an ka jamana kɔnɔ fala ye bɛɛ ni kelenya hukumu kɔnɔna na k'u ka dugawu kɛ jamana ye dugawu ye a ɲininen n'o fɛ u k'a k'u ka seli waatiw la min ye jamana ale bɛ se ka basigi ka kolo suma cogo min
minisiri ko k'a b'a ɲini diinɛ ɲɛmaw ni batotigiw ni karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ ani maa maa bɛ ni diinɛ ɲɛmaa y'o ye an ka jamana kɔnɔ faamuyaliko ɲuman k'u k'o sɔrɔ sɛbɛn in ale kɔnɔna na kunun ko min ye tasuma ale kɔni wulila Lafiyabugu station dɔ kɔnɔna na Fala ye ko min ye tasuma in nana cogo di mototigi dɔ ale ka moto o de kɔni ye tasuma in ju bɔra ale de la n'a fɔ seerew y'a lakali cogo min maa kɔni ni ma to waleya in senfɛ ala ni protection civile ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ani polisilakaw ni dugudenw olu kɔni sera ka kasara in ma ni ma to a la taji o de wulila station in kɔnɔna na min ye citerni dɔ o de kɛra ko bɛɛ lajɛlen sababu ye moto caman kɔni jenina min ye guwa minnu bɛ yen n'o ye feerelikɛlaw ka guwaw ye an'u ka butigi fitininw olu caman jenina magasɛntigiw olu kɔni dugu jɛlen olu nana sɔrɔ u ka sokɔnɔna u ka minɛnw u bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana ka kɛ bugurumugu ye Fala ye samara feere yɔrɔ telefɔni portable feere yɔrɔ fɛn feerela fɛn fɛn b'a kɛrɛfɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka n'i ɲɛjɔ k'a lajɛ tasuma in min ye citerni bolila ye ale kɔni ni sera sa k'i dɛndɛn n'a ye ka taa ka bɔ n'a ye station yɛrɛ kɔnɔ yaasa a ko kasara bɛ se ka dɔgɔya cogo min nɔ tɛ butigi minnu tun bɛ ani so minnu tun bɛ yen Yakuba Konate y'a fɔ studio tamani mɔgɔw ye cogo min k'an kun bɛ kuma wɛrɛ fɔ min tɛ nin si ye sabula station in a bɛ duw camancɛ la Fala ye anw tɛna n'an da don nin kuma na tuguni sabula an ye min fɔ nin kan kɔni fo station tigi dɔw ye ne yɛrɛ wele ka ne sɛbɛkɔrɔ nɛni k'an dɔgɔya ko an b'u juguya la an t'u juguya la an tɛ mɔgɔ si juguya la sigi kɛcogo kama de an y'an ta fɔ an k'a fɔ ɲɛmaaw ye u k'a jateminɛ kɛ n'o tɛ nin man d'anw yɛrɛ ye o anw bolo fɛɛrɛ de kan ka tigɛ u bɛ sigi cogo min na a sigicogo ka kɛ ka ɲɛ Fala ye ko ta in ni citernitigi ka faamuya n'a ka bonya n'a ka ko yɛrɛ tun tɛ a ko k'an kun b'a lakali dawɛrɛ la bi sɔgɔmada in na Bayisa Duɲɔ ale bɛ kin kɔnɔna na ye a ko basigi nana dugu jɛlen tasuma kɔni sera ka fa min ye kin kelen kɔnɔna na n'o ye Lafiyabugukaw ye feerelikɛla dɔ bɛ yen n'o ye telefɔni feerela Asani Sare ale kɔni kun ka yɔrɔ ka jan nka tasuma a ye tiɲɛni don ale fana kun dɛ a ko k'ale ka minɛn bɛɛ lajɛlen jenina ntayi telefɔni kelen kabakun t'a mɛn i ka telefɔni bila o fɛ yen k'o tɔnɔ ma da i ka telefɔni nin y'a ko bannen a y'an kɔn kiti min na kɛba station kelen in kɔnɔna Fala ye citerni ale ni maa min bɛ yen n'o ye citerni bolila ye ko k'o fo nka foli belebele o ye dugudenw ta ye dɛ dugudenw ko station min filɛ ni ta minɛna kɔnɔ Fala ye a bɛ du bayirika de cɛ ma Mamani Mayiga ni ale ye mairie secrétaire général ye ale ye kuma in bugunatigɛ fɔ min ye denmisɛnninw olu ka tɔnbolo fara bɛ n'o bɛ sigida 4nan kɔnɔna na olu ka jeunesse o secrétaire général de ye Mamani ye a ko ala de farala Lafiyabugukaw kan koyi sinon ko kin wuli kun don chauffeurkɛ yɛrɛ kɔni sera sa ka bɔ ni fɛn ye ka taa bila min fɔ su dɔ dɛ rond-point in a taara dasi de ntayi k'a sama ka bɔ station kɔnɔna na Mamani ko k'e kun k'a jateminɛ sa ko nin kun ka station in minɛ Fala ye ja station wɛrɛ b'a kɛrɛfɛ k'u tugutugulen don ɲɔgɔn na mɔgɔw ka du kɛrɛfɛ de ne yɛrɛ bolo n'a bɛ fɔ ko n'i bɛ fɛnw sigi ko minnu ye fɛn ye k'u ka janya ɲɔgɔn na o tɛ station ta la an ka jamana kɔnɔ dɛ olu tugutugulen don ɲɔgɔn na Fala ye ko a kɛra ala faranga ye maa si ni ma to ko in senfɛ ko nɔn tɛ du fɛn fɛn tun bɛ yen ko dugu tun bɛ jɛ kɔnɔ an tun bɛ ko wɛrɛ lakali ko nka ko min ye tasuma falaw ye olu sera ka wuli k'u jɔ nin bɛɛ la bi Bamakɔ kɔnɔ studio tamani mɔgɔw ko station k'a bɛ ka jɔ i ko du de sisan maaw bɛ du jɔ cogo min na ko station fana bɛ ka jɔ ten de ale dun fana ni fɛn tɔw tɛ kelen ye Fala ye ko ka lajɛ sa ɲɛmaaw u ka faamuyali kɛ nin ko in na yaasa nin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min ye Umar Kamara ye ale ko a bana ta ko min ye Fala ye ko min ye station dayɛlɛli k'a ma nɔgɔn dɛ a kɔni ka nɔgɔn a ka gɛlɛn nka o bɛɛ la a bɛ ka dayɛlɛ don o don hali boulangerie a tɛ kana caya ni boulangerie ye sisan ni a kɔni nin kɔni ye ka kuma ten dɔrɔn Kamarakɛ sinon kɔni foyi man gɛlɛ ni wari b'i kun jamana in kɔnɔ foyi man gɛlɛ ni wari t'i kun de
i sen t'a la i tɔgɔ t'a la i jamu t'a la fɛɛrɛ mun bɛ tigɛ sa faso de ka wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la nɔn tɛ an bɛ ka sira fɛn o fɛn ye fala ye fɛn fila bɛ bamakɔ yan nin waati in na mɔgɔw kan k'u kɔlɔsi i ka du sɛbɛn du papiye i kɔlɔsi a la aw sigilen nangama sumalen dɔ bɛna jɔ k'ale ta aw ka du ye wa n'o tigi n'o ni finitigilakaw nana n'o ni sisi mɔgɔw nana n'o ni papiye nana u b'aw ka sokɔnɔminɛn bɛɛ kɛ kɛnɛmaminɛn ye wa station y'a filanan ye bi ɲɛmɔgɔw k'u hakili to nin yɔrɔ in na kosɛbɛ maa caman ka du bɛ ka minɛ a la dɛ bingali yɛrɛ ni tɔɲɔ fala ye hakɛ tɛ sɔn dɛ wa funteni na fana ne kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye u k'u janto u yɛrɛ la station bɛ minnu ka yɔrɔ kɛrɛfɛ a y'aw hakili to aw yɛrɛ la parce que maa tɛn'i ka du bila ko parce que ko station b'a kɛrɛfɛ nka bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la nin waati in na kuma tɛ nin funteni waati in o ye an ka ladilikan ye yanni fanga ka wuli k'i jɔ a ko nɔfɛ maa 6 ko bin ye jɛkulu marafatigiw ye olu ta sanfiyansokaw fɛ Tomiya mara la waleya in kɛra nin kalo tile 2 jɛkulu marafatigi lakodɔnbali dɔw fɛ dugudenw y'a yira sa ko waleya in kɔni kɛra min ye maa siganama dɔ ye fara k'a y'a yɛrɛ kɛ finitigi ye olu dara la ja ale ɲɛbila mɔgɔ de ye kana tɔn ye a nana kana ninnu salo ka taa n'u ye dugudenw ko min ye nin bingalikɛla jugu ninnu ye u b'olu ka dugu dalo la kuma bɛɛ olu yɛrɛ kɔni t'a dɔn fɛn o fɛn don sa mɛ min ye finitigilakaw ye olu kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye ko bɛ se ka sɔrɔ ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na a bɛ n'a fɔ maa ninnu u yɔrɔ man jan Tomiya la han a na kɛ dugudenw dɔw b'u yɔrɔ dɔn minnu ye maa 6 ninnu ta ka taa n'u ye Fili Buhari k'a fɔ Fili Sisogo n'a bɛ Buharelakaw ka sigi la fala ye an kun y'a kuma fɔ a dɔgɔkun kelen tun ye nin ye a ye laɲini kɛ sa ka kɛ ni a ka kɛnɛya ko ye k'a bɛ se ka labila cogo min mɛ bi kiiri tigilamɔgɔw ko liberté provisoire tɛ se ka d'a ma Fili bɛ kaso la kun min na o ye jamanakuntigi ka pankurunko ye pankurunko in ale y'a sɔrɔ ale de kɔni y'an ka jamana sɔrɔ minisiri ale de tun ye IBK ka wagati sanu ye musaka ninnu foyi tɛ dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen tɛ dun n'ale ma a tɛgɛnɔ bila pankurun san n'ale ka waati o kɔlɔlɔ de filɛ nin ye a san 3 de nin a bɛ kaso la han fala ye a fa san 4 sa kɛ parce que 2021 de don 2021 sa o tɛ san 4 ye a bɛ san 4 kaso de la sisan min ye Fili ye a kɔni ka suradonbagaw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen k'u wuli k'u jɔ yaasa a bɛ se ka bɔ Nze nka kiiri tigilamɔgɔw ko k'a tɛ se ka bɔ Burulayi Samake ale kɔni b'a ka so nin waati in na yan'a ka kiiri don cɛ avril kalo tile 24 ale fana ni finitigilaka dɔw karilen don ɲɔgɔn na sigida 6nan procureur n'o ye juge ye olu kɔni ko sa ko fo a ka ɲininka min ye maa kofɔlen ye a kun bilara ka taa Bamakɔ kura kasobon na nka ni ye ka tɔndenw n'a ka maaw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ waleya in fala ye nin ko ka don dugukoloko de don dugukoloko don dɛ awɔ a lamɛn kɛ Burulayi ale bɛ Gabriel Ture syndicat la syndicat taara dugukolo san dugukolo san ni titre foncier global kelen de tun don a fɔra bɛɛ ka titre bɔ Burulayi ka dugukolo bɛ yɔrɔ min na colonel dɔ nana ko y'ale ta ye o taara n'a ta ye bɔgɔ jeninen kan ko bɔgɔ jeninen mɔgɔw ko Burulayi k'a ka so ci Burulayi ko a ye papier jan min b'a to n bɛ se ka n ka so ci ko tribunal ka papier d'a ma min b'a to a bɛ se ka so ci an ye min mɛn dɛ fala ye parce que tribunal ma kuma ko in kan tribunal kɔni bɛ k'a ka baara kɛ komi ni ko bɛ tribunal la an k'a ɲɛfɔ cogo la an ye min mɛn syndicat da nka nin ko bɛ ka kalaya kuma min fala ye contentieux maa min bɛ Kati dugukolo ko bɛɛ kunna o wulila ka taa Gabriel Ture mɔgɔw fɛ yen n'o ye Jakarija Konate min yɛrɛ b'a dɔn kosɛbɛ n dɔgɔnin sɛbɛn don a taara ko papier min dira cɛ ma k'o tɛ papier ko u y'a annulé Kati y'a annulé on ont terminé non nga kiiri sinsinnen don min kan an t'o dɔn dɛ a bɛ se ka kɛ fala ye komi sisan ni magistrat ni papier b'a bolo n'ale ko k'i ka fɛn dɔ kɛ n'i m'a kɛ a b'a fɔ k'i y'ale kan sɔsɔ n'i y'a kan sɔsɔ a fana b'a yira k'a fɔ ko ale fana bɛ sariya mun kunna o bɛ yamaruya dɔ d'ale ma ne kɔni y'a ko fɔngɔ ɲɔgɔn kɔ de mais ne bɛ ka n yɛrɛ ɲininka min na fala ye est-ce que e ni ne ye sɔrɔdasi ye e ye dɔgɔtɔrɔ ye i dɔnnen don
est ce que na anw bilara ɲɔgɔn na an k'an ka minɛ ka bila kaso la a b'an bɔ yɔrɔ dɔn a b'an sɔrɔ yɔrɔ dɔn n'a b'a fɛ an ka kiiri kɛ est ce que an k'an ka minɛ ka bila kaso la ne bɛ k'o ɲininkali de kɛ nka n t'a dɔn juge ka daluyaw ye mun ye dɛ n b'o fɔ ka fara a kan parce que juge bɛna a ka daluya fana f'i ɲɛna a bɛ fɔ bɛɛ ɲɛna ko maa si tɛ sariya sanfɛ nka ko maa si sariya dɔnbali tɛ fala ye nka sariya a fana kan k'a lajɛ an k'a dɔn sa dɛ n'an minɛna de n'an kan ka sariya dɔn walima yan'an ka minɛ de n'an kan ka sariya dɔn o fana kan ka kɛ dɛ wa fala ye fɛn kelen bɛ yen u k'o fana latile dɔgɔtɔrɔ mana fili a bɛ taa kaso la polisi mana fili a bɛ taa kaso la maa mana fili n'i ɲinɛna n'i ɲɛngɛnna i bɛ taa kaso la nka ni juge filila a tɛ taa minɛyɔrɔ t'a la dɛ taa yɔrɔ foyi t'a la i kɔni b'a mɛn ko juge ɲaŋina u taara u ye réunion kɛ nka fala ne ko mali yɛrɛ kɔnɔ ni fantan se tɛ maa min ye n'i tɔɲɔna o i bɛ t'i kungo fɔ jɔnni de ye i mana tɔɲɔ par exemple sisan e ni juge dɔ ka kɛ ɲɔgɔn na ou bien ni magistrat ou bien fɛn dɔ ka kɛ o mana gɛlɛya bɛ t'o ɲɛfɔ jɔn de bɛ dɛmɛ sisan c'est pour que mɔgɔw b'u sɛmɛ u ka syndicat la bon anw dun tɛ syndicat la nka a bɛna ta n t'a dɔn juge ka daluya ye min ye dɛ parce que a fana ka daluya bɛ se ka k'a bolo procédure kɔnɔna na yen n'i tɛ dossier dɔn i bɛ se k'i ka hakilina fɔ a n'a ko ye cogo fɛ ani ye min mɛn nka juge fana a fana ka daluyaw b'a bolo nka fala ye anw fana ka juge ko ma nɔgɔ an fɛ yan dɛ n k'o fana f'i ɲɛna dɛ munna anw minnu bɛ nin bɛɛ fɔ ni ko kɛra an de bɛ tila ka ɲininkali kɛ fala ye ne ko e tɛ juge so e t'a soma dɔn dɛ a t'a fa a fa bɛ seli misiri mun na nka anw de b'o fana kɛ ouais a dɔgɔnin ye kasimi kasimi jumɛn min kun bɛ kiledu la kɛ ouais c'est vrai an tɛ taa lajɛ n'a sera ka kuma kɔ bon o bɛ se ka kɛ cogo di ko juge ka kɛ juge ye an bɛɛ dun b'a fɔ ko sariya ka tigɛ tiɲɛ kan nka ni sariya ye baara daminɛ fana ni an bɛ tila k'a fɔ tuguni ko an k'o ɲɛɲini bon peut-être keba bɛnkɛ don a bɔra kɛɲɛba kati a mɛnna kita a mɛnna bon keba ba ka mɔgɔw ka ca parce que keba ba de ka mɔgɔ ka ca n'a fa ka mɔgɔ ye bon an k'a lajɛ keba ka fan fɛ n'a u ka mɔgɔ dɔ ou bien n'a ma kalan kɛ keba ninnu fɛ yen a bilalen ka na bamakɔ yan n'a ma fɔlɔ an de bɛ nin bɛɛ ɲɛɲini ka sɔrɔ ka don mɔgɔw kan bon n'olu tigiw ko an ma ko sariya ko tan an ko a kana kɛ ten dɛ a ka k'an ta ye an fana o fana jogo b'an fana na dɛ an k'o fɔ n'o tɛ n'a fɔra sisan ko fantanw bɛ taa kiiri la o olu tɛ siran o ni fantan welela fala ye a bɛ taa kiiri la o sɛbɛn minnu ye minnu b'a fɔ k'u ye duguba kɔnɔ mɔgɔw de bɛ wuli ɲinini na ouais Musa Kino y'an ka mɔgɔ yɛrɛ an bɛ Funɛ Malimada ale y'an ka mɔgɔ ye sɛnɛga Adi Modi Tal ninnu an k'u lajɛ n'u bɛ se ka kuma ka cɛ an de bɛ nin bɛɛ kɛ mais se tɛ minnu ye olu b'a kɛ cogo di olu bɛ taa de donc an ka jugew fana faamuya u ka baara la an k'a to fana kuma dɔ la ni ko dɔw kɛra k'a bɛ sariya bolo an k'a to sariya fana k'a ka baara kɛ ni sariya y'a ta fɔ o don an m'a fɔ yan ko a ka da anw ye ko fili ka bila nka an m'a fara kan k'a fɔ ko sariya de b'a dɔn n'a kan ka bila n'a man ka bila nka an fɛla min ka d'an ye an nikun na ani an ka faamuya la min ka d'an an y'o de fɔ mais o kɔrɔ tɛ ko juge ale ka baara ye min ye k'an bɛ taa ale juge jɔrɔ wa n'a tant que an ma bɔ o la fala ye an bɛ min nɔfɛ a tɛ ɲɛ parce que an bɛ ka nin bɛɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛw sigilen don olu tɔɲɔnen don nin ko bɛ ka kɛ olu la k'olu minɛ se dun tɛ olu ye mais n'a fɔra sisan ko ouais non u ye fala yɛrɛ minɛ a bɛ baara kɛ Kasimu ye non an ka wuli k'an jɔ n'an ma mankan kɛ nin n'a tɛ yɛrɛbɔ n'an tora mankan na don la mankan bɛ taa n'an bɛɛ ye an k'an ka kiiritigɛlaw to yen bonya ni karama kɔnɔna na ni fɛn mun kalifar'u la u k'a baara kɛ n'an m'o kɛ don dɔ la an tɛ se ka hali kiiri ɲɛnama fana sɔrɔ kiiritigɛla baden de bɛ yen mun bɛ baara kɛ danaya ni tilennenya kan o caman de bɛ yen dɔ ye n wele kunna sini a ko juge min bɛ bi mɔgɔ minnu bɛ kita tribunal kunna bi ko k'u fo k'a cɛ kɔni a jɔlen don sen bɛ yɔrɔ min na bi kita kitakaw bɛ k'u sago sɔrɔ a ka ko la dɛ kita bɛɛ bɛ k'a tanu fɔlɔ o ɲɔgɔnna caman de bɛ justice la et puis hali mɔgɔ bɛ fili ka baga mɔgɔ minnu ma an t'u ka version dɔn parce que jugew tɛ kuma an kɔni b'an ka jamanadenya hakili n'an ka fɛn fɔ mais jugew yɛrɛ tɛ fɛn fɔ a la nin ko in ye ne sɔrɔ a y'a sɔrɔ ne bɛ Ghana an y'a baro kɛ an ni maliyɛn minnu bɛ Ghana ye olu ko ko munna Mali kɔnɔna mɔgɔw tɛ sɔn ne ko nka n ko nin kɔrɔ ka dun
ko dɔgɔtɔrɔ bɛ se cogo di ko ka baara bila mɔgɔ kelen kama n ko nka o kana tɔ fɛ n'i ye dɔgɔtɔrɔ ninnu fana ɲininka olu fana bɛ bɔ ni fɛn ye min ka girin ni bama ye ji jukɔrɔ an y'a kuma kɛ fala espoir ala an donna an ka ORTM ko kuma na ko mun na ko ORTM baarakɛlaw minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ ORTM na olu de bɛ diinɛw organiser olu de bɛ festivalw organiser olu de bɛ conférence organiser mun na olu b'o kɛ olu yɛrɛ dun ye ORTM baarakɛla ye association b'u bolo parti b'u bolo ko mun na k'o bɛ kɛ sisan ko kuma na ko ORTM baarakɛlaw ɲɛ tɛ jamana tɔw télévision so mɔgɔw la wa fala n kɔni ma se ka kuma o la dɛ o kɛlen na ma se ka fɛn fɔ parce que n yɛrɛ b'a dɔn o ye tiɲɛ ye an b'a ɲini ORTM direction fɛ a ka falen kɛ o ko la e bɛ bɔ télé la don o don e bɛ soirée organiser e bɛ festival organiser e de bɛ dida diw kunna e de bɛ parti politique la u k'a lajɛ k'o falen sabula an dafɛ jamana maaw bɛ k'an lagosi n'a ye kosɛbɛ maa min bɛ téléjournal kɛ fala ye o de ka tila ka taa atelier sigi k'o bɔ télé la maa min bɛ festival sigi sen kan o ka tila ka togo bɔ télé la ale yɛrɛ bɛ baara kɛ télé la u k'a lajɛ u k'u bɔ ɲɔgɔn na parti de b'i bolo t'i ka parti baara kɛ k'i ka ONG baara kɛ i ka télévision baara i k'o to yen walahi a fɔra k'an to Benin de ne ma se ka hali foyi fɔ maliyɛn minnu bɛ Benin y'a ko la parce que ko olu yɛrɛ dabali bannen don quoi est ce que Mali ɲɛmɔgɔw ɲɛ bɛ nin na k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ tɔgɔ tiɲɛ ye jamana ma télévision so journaliste baarakɛlaw olu de bɛ don o don fɛn organiser la ani tuma o tuma u b'u yɛrɛ majamu filɛ ni galama na ci ɲɔgɔn na u b'u yɛrɛ majamu u k'a lajɛ cɛ filɛba wɛrɛ b'anw na sisan dɛ degun bɛ jamana kɔnɔ bi n'a fɔra k'olu bɛ nin na a degun barika ka bon donc nin kun ye fɛnw ye an ye minnu lakɔlɔsi an ka taama sen fɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u ɲɛ bɛ an na cogo di a n'an yɛrɛ bɛ k'an ka jamana kɛ cogo di an ka hakili to an yɛrɛ la walayi fala u ye ORTM mɔgɔ ka kuma fɔ ne ma se k'u jaabi walayi n bɛ mun fɔ parce que tiɲɛ don u y'a bɔ u tilara ka jaw yira n na u ka téléphone kɔnɔ u ye kelen yira ka fila yira ka saba yira donc direction mɔgɔw k'a lajɛ o fila tɛ se ka taa o baara yɛrɛ tɛ sɔn o ma baara tɛ se ka sɔn o ma cogoya si la donc n'an bɔra yen kalanko ta na sira fɛ nin waati in na fala ye funteni bonya kojugu sira fɛ sa a yirala k'a fɔ ko min ye ekɔlisow directeurs k'u u ye kalan heure falen han denmisɛnninw bɛ don nɛgɛ kanɲɛ 8 u bɛ jigin ka na so nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o ye 12h30 ye ko o kɔni de ye kalan kɛ waati ye nka an bɛ min f'u ye an ka école ma ta 1er octobre dɛ an taara le 4 novembre u k'u hakili to yɔrɔ fana na n'a ye programme falen a y'a hakili to a la k'a fɔ k'aw ma ta le 1er octobre aw taara le 4 novembre k'a sababuya kɛ sanjiko ye programme dun fana de bɛ kalanko la a kɔni ka d'an ye funteni na denmisɛnninw ka don bɛrɛ la nka u k'an ka kalan min kɛ u k'o fana jateminɛ yaasa baara ale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na jaabi minnu bɔra sa ka kɛ ni musaka ɲini ye ni a bɛ f'o ma ko bon de commande ani bon obligatoire ninnu Mali kabini avril kalo tile 2 k'an ye dɔ sɔrɔ hanfala ye an tun bɛ ka miliyari 40 ɲini an ye miliyari 30 ani buruburu 99 199 sɔrɔ 100 sara la sa u bɛ 110 ma min ye miliyari 25 ye o farala o kan wasa min ye an ka jamana ye ale kan ka se ka kɛ banki minnu b'an yɛrɛ fɛ yan fala ye ani minnu bɛ fɛn na olu ye miliyari 25 di an dafɛ jamana dɔw bɛ yen fana olu fana bankiw fana ye dɔ di Mali irisi AES jamanaw olu kɔni bɛ lajɛla irisilakaw fɛ yen babu ye tali kɛ min na sa min ye irisilakaw ye u ko k'olu kɔni olu n'u wasa don AES la k'a jaso ka ɲɛ kosɛbɛ maa bɛ yen sa n'o ye wolomasiri tabaw ka ko ye u bɛna kalankɛlaw bila olu ka ko hukumu kɔnɔna na baaraba minnu bɛ an ka jamanaw kɔnɔna k'olu sigi sen kelen kan jamana yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na k'o fana sigi sen kelen kan min ye minanko ye ale ni jagoko u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na wulada in na minisiri 3 ninnu n'o ye AES minisiriw ye u ni jamanaden minnu bɛ AES kɔnɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ale lasigidenso la irisilakaw fɛ yen o baro sigi fana kɛra ka ɲɛfɔli k'u ye baara minnu bɛ sen na waleya minnu bɛ ka kɛ bi jamana ninnu kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na conseil des ministres ale bataki ta conseil des ministres
laadala ale bɛ kɛ araba tɛ nka sen ta kɛra bi juma ka kɛ ni ko n'a kɔrɔ ye kuluba faama sigiyɔrɔ la général d'armée Asimi ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo min ye sɛbɛn minnu tun bɛ yen sa n'olu sigilen don sen kan sa u y'a jira k'a fɔ ko o sɛbɛnw olu dɔw lawaleyara ka bɔ ɲɛbila sɛbɛn dɔw olu yiral'u la jɔyɔrɔ dira maa dɔw ma minisiriw ka baarakɛlaw n'u ka baara bolodalen u ye ɲɛfɔli kɛ o la minisiri min bɛ sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mamudu Kasoge ye ale ko sa ko min ye ici commissaire de justice ye sariya kura sigira sa ka olu ka baara ka don bala kura ye min ye ici commissaire de justice ye olu ka baara bɛnnen don min ma fala ye ne sɛbɛn bɛ taa d'i ma k'i kan ka na kiiri la k'i welelen don olu de bɛ t'o d'i ma maa caman bɛ ninnu dɔn kosɛbɛ an yɛrɛ b'u dɔn koyi n'olu y'i wele ka ban kɔni o kɔrɔ ko fanga mago de b'i la o n'u ko dɔrɔn telefɔni na ko c'est monsieur Kassim Traoré ko on a un truc pour toi ko je suis ici de justice tan fala ye o kɔrɔ k'i wele don fanga la nka u ka baara t'o dɔrɔn ye isew olu de bɛ ni minɛn minɛna maa la n'o ye commissaire priseriya ye olu de b'o kɛ e ka minɛnw minɛna andarakira fɛn dɔ senfɛ olu de bɛ se ka sugubulon sigi k'a feere k'a baaraw kɛ o hukumu kɔnɔna na sa sariya min tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ u ka kow la ko o de nana yɛlɛma nin waati na ka ba don a la kurakura ye o b'a to sa min y'an ka jamana kɔnɔ dɔw fana bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kiiritigɛsow la ici yɛrɛ bolo n'o ye ici commissaire de justice ye ale sariya fɛn min sigira sen kan sen sa o b'a jira k'a fɔ ko cour d'appel ale kan k'a tɔgɔlataw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min y'an ka marabolo fana na o b'a taw sɔrɔ décret min filɛ nin ye n'o taara sa fala ye o kɔni bɛna na 70 ani ici maa minnu kan ka ICA baara kɛ a bɛna na mɔgɔ 75 de lakodɔn 40 olu bɛna na to Bamakɔ cour d'appel ale ka yamaruya kɔnɔna na min ye a tɔ 9 ye sa o ye Kayi ye min ye 26 o bɛna na taga kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kayikaw Motikaw olu ka cour d'appel la jɔyɔrɔ ko ta na sira fɛ minisiri minnu bɛ yen n'olu ye jɔyɔrɔ di maa ma u ka baarakɛyɔrɔ la o ye ministre de l'administration territoriale ni décentralisation ye mara kama bɔli maa min bɛna na ta sa fala ye i ka wolosɛbɛn fo ka taa se carte biométrique ma a soba bɛna na kɛ soba kelen pe de ye n'u b'a fɔ ma ko agence nationale de la sécurisation de l'état civil o taara ka di maa min ma CTDC ɲɛmaa n'o ye commandant Simo ye an b'a dɔn maa min don a ka laadiriya n'a ka tilennenya nɔgɔ fosi tɛ o la an b'a fo denmisɛnnin don nka baara kɛcogo a ka ɲi a bolo kosɛbɛ fɔlɔ an bɛna na denmisɛnnin dɔw yira mɔgɔw la o damadɔnin bɛ yen bi tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ maa waso kun bɔ olu denmisɛnninw caman fana bɛ ka wuli bi minisiri so min bɛ yen n'o bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna ale fana ye jɔyɔrɔ di maa ma inspection générale des armées o kɛra colonel major Musa Buwa Kulubali ale kɛra o ye min ye minisiri so min bɛ sɔrɔ ko kunna aw terikɛ ye Sanu inspection en chef adjoint min bɛ finance la sa o kɛra Mohamed Kanamba ye ale ye planificateur ye inspecteur à l'inspection des finances Keita Yiriba Keita ale fana ye inspecteur des finances ye Sumaila Dia o ye fana inspecteur des finances ye Awa Jakite n'a bɛ Bertelakaw ka sigi la o ye ingénieur informaticien ye minisiri so min bɛ courant ni ji ko kunna an ka jamana kɔnɔ conseil technique ale ye o dɔw ta fala ye Sidi Mohamed Kulubali ale b'o o la min ye Al Mustafa Ibrahim Mayiga ale fana bɛ o la minisiri so min bɛ yen sa n'o bɛ maliyɛn minnu sigilen don kɔ kan olu ka ko kunna chef de cabinet ale y'o ta k'o kɛ Sidi Mohamed Kone journaliste o tɛ junior ya chaîne de junior ale tɛ ya ale don dɛ Sidi Mohamed Kone ale de ye dɛ junior de don o y'ale y'o k'a ka chef de cabinet nin t'a maa filanan ye sa a bɛ k'o ta wari tɛ min na sa wa a ye dɔ ta k'o kɛ chargé de communication o fana bɔra wari tɛ min na o fala ye n'an bɔra yen an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ɲɛ u bolo minisiri so min bɛ dugukolo ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale fana ye inspecteur de domaine ani ni foncier maa dɔ ta Modibo Kamara ale bɛ o la min ye Alu Ture ye o b'o la minisiri so min bɛ yen n'o bɛ diinɛ ni bato kunna ale a ka secrétaire général falen maa min ye jɔyɔrɔ ta sa o ye faama kan n'u b'a wele ko Segu Jɔnsan o ye planificateur ye minisiri so min bɛ yen n'o bɛ bagan mara ni jɛgɛmɔ kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil technique dɔ ta o ye Adama Jara ye vétérinaire don minisiriw ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na n'u ka baarakɛlaw hukumu kɔnɔna na
sariya minisiri a ko ko ale tun bɛ Genève-kaw fɛ yen mars kalo tile 28 tɛmɛnen ko Genève ye baro sigi kɛ ka kɛ ni jo sariya o kɛrɛnkɛrɛnnen waleyaw ye min ye baara ɲɛ sa k'a ye tali kɛ san 2024 o novembre o avril kalo tile 4 kana se novembre kalo tile 30 ma maa kɛrɛnkɛrɛnnen min sugandilen don n'o bɛ jo sariya la kɔlɔsili kɛ Mali la Falaye k'o ye sɛbɛn min bɔ Mali ka minisiri Kasoge ko k'ale ma jɛn n'o ye bi a ma jɛn n'o ye sini sabula ko maa in ye kuma min fɔ a ka sɛbɛnw kɔnɔ diɲɛ seleke naani maaw ɲɛna Genève-kaw fɛ yen k'a ma maa ɲininka ani maa ma kuma fɛn o fɛn bɛ yen n'a y'o fɔ a sini sababa ma bɛn ko wa fana ko min ye Mali yɛrɛ ye a ye min fɔ Mali yɛrɛ kan Mali tariku ni Mali kɛcogo kan ani Mali baarakɛcogo kan k'a bɛɛ lajɛlen ye nkalonfin ye ko wa k'a ye waleya minnu fɔ kɛnɛ kan ye ale olu kɔn min ye minisiri Kasoge ye a ye jida ko kuraw sɛnɛ na a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye charte de kurukanfuga ye o min sigira anw fɛ yan san 1236 san o b'a yira k'a fɔ ko Mali jo sariya kɔni jamanaba don min ye maaninfinw n'u ka hakɛw ye olu dafalen Mali ye o jamana ye baara min bɛ yen bi ni Mali bɛ k'o kɛ ni diɲɛmaa ye k'o ma dogo maa si la minisiri ale ye fɛɛrɛw minnu sigira sen kan ni waleyaba minnu bɛ ka kɛ jo sariya labatoli la an ka jamana kɔnɔ maaw ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min na sa a ye nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ko ko bi ko fɛɛrɛ minnu tigɛlen don Mali kɔnɔ ka se ka taga ɲɛ k'o bɛɛ lajɛlen k'o dɔnnen don diɲɛmaa fɛ Falaye kɛnɛ kan yen jamana minnu bɛ yen olu fana ye Kasoge ka kuma sɔn ji la conseil des ministres bataki kɔnɔ o y'a lakali cogo min ko maa caman ye kuma ta kɛnɛ in kan ye ko cɔn ko Ala bi Mali a bɛ ka paara ɲɛba kɛ ka taa jo sariya lafasali ko taw na sira fɛ majɛ minnu bɛ yen k'u kan ka Mali ale senkɔrɔma don a ka se ka o majɛ dɔw la tile ka se ka baara kɛ ko ni maa bɛ baara kɛ n'a ka ɲi Falaye ni fili minnu b'a la i b'a bila sira kan ka kana jinɔgɔ ta ka k'a ka baara bɛɛ lajɛlen na k'o man ɲi ko kɛnɛ in ka ɲi sa min ye an yɛrɛ ka jo sariya lawaleyali minnu kɛra ani baara minnu kɛra ani wulumasiri taba bɛ seko ni damayira min na bi Kasoge ale y'o sɛbɛn bɔ k'o d'u ma k'u yɛrɛ bɛ se ka na a la sɛgɛsɛgɛ nka min ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen min talen don n'o sigilen don jamana kɔ kan ka kuma Mali kan k'a da ye fɔlɔkɔ bin tigɛ minisiri min bɛ baarako kunna an ka jamana kɔnɔ a ko ko maa ta fonction publique la Falaye san 2024 tɔ bɛ sen na hali bi u kun ye communiqué kɛ janvier kalo tile 17 k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna maaw ta min ye maa minnu y'u kanbɔ sa taliko la maa ba 57 910 olu de sɛbɛn don jɔyɔrɔ dun ye maa 773 ye o de jɔyɔrɔ bɛ ka ɲini kɔnkuru in n'o ye ɲɔgɔndan kun fɔlɔ in ye sɛnɛko ta nasira fɛ ani génie rural o bɛ kɛ lycée Askia la o yɛrɛ ye sini de ye o sini tɛ kalo tile 5 ya o bɛ kɛ lycée Askia kɔnɔna na Bamakɔ min ye ɲɔgɔndan yɔrɔ wɛrɛw fana 6 bɛ jamana kɔnɔna na baara in o bɛ to sen na sa fo avril kalo tile 26 minisiri min bɛ kunnafonidiko kunna sa ale ko k'ale tun bɛ Nations Unies États-Unis kaw fɛ yen diɲɛ seleke naani tɔgɔla sɛbɛn jɛrɛ min bɛ kɛ sa n'o bɛ kɛ numérique kan Washington ale tun b'o la o tako sabanan tun ye nin ye ko Mali yera kɛnɛ kan ye k'a daminɛ sa mars kalo tile 17 ka taa sa tile 20 ma Banque mondiale ale jabala la kumaw ye tali kɛ min kan sa bɔlɔlɔ sira baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na nafasɔrɔ sira ye jamana bɛ se k'o ta k'o don ka yiriwaliw la Mali ko ale tun bɛ yen minisiri minnu fana tun bɛ farafinna tɔgɔ la n'o olu bɛ caman tun bɛ olu ni an ka minisiri Alhamdu Agiliya ni ɲɔgɔn ye Togo b'o la Nigeria Sierra Leone Burundi Chad Gambie Congo ani Laginekaw k'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ kan babu ni ko bɛɛ lajɛlen cɛlen kɔfɛ sa Falaye a yera sa k'u ka bɛnkan kɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara min b'a to u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma farafinna an fanfɛ bolo la baara ka se ka kɛ min ye bɔlɔlɔko ta nasira fɛ minisiri kelen n'o ye Alhamdu Agiliya nin ye a ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko ORTM k'a tɔgɔ la nɛgɛsoboli bɛna sigi Grand Prix ORTM o fana ye dimanche tɛ yan kalo tile 6 min ye Sidi Bagayogo n'a ka cɛdenw ye olu na y'o kɛnɛ kan ko nka ko nɛgɛsobolilaw Falaye u bɛna ka bɔ IS jamanaw la ORTM tɔgɔ la jɔnjɔn in kɛnɛ kan minisiri ye min fɔ conseil des ministres la k'a kɛ kun ye ka bɛn ni kelenya badenya ni bolodi ɲɔgɔn ma IS kɔnɔna k'o sinsin Grand Prix ORTM min ye nɛgɛsobolila 136 o de bɛna a la 100 o bɛ bɔ Mali kɔnɔna na 30 bɛ bɔ Burkina 6 olu bɛna ka bɔ min ye Nigerkaw fɛ yen Falaye u kan ka min boli o ye kilo 130 ne yɛrɛ bɛ taa n fari filɛ o la kɛmɛ an ka nɛgɛso labɛn Sidi tɛ ne dan sen koyi aw bɛna taa n'u ye sira jumɛn fɛ fɔlɔ parce que aw ka aw bɛ taa n'u ye Kuluba sira aw bɛ t'u namara tuguni
aw tɛ se mɔgɔw la bonninkɛla dugu ma n'a guwanna dɔrɔn aw bɛ siriki yɛlɛma ko ka yɛlɛ ko ka kuluba fara kan ko kirikiriyamu ne bugurini siri u bɛ sɔrɔ ka na donbolo don an da la ko u ye se sɔrɔ ala k'a ɲɛ ka d'a ma minisiri min bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko kunna an terikɛ mamu dafe segu mamu ni yɔrɔ mamu ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko bi an nagakɔrɔ seko ni dɔnko waleyabaw caman bɛ yen falayi ko an k'olu don ba la minisiri ko sa ale kɔni ye laɲini kɛ gouvernement fɛ ɲinan san in hukumu kɔnɔna na seko ni dɔnko bi pɔgɔden de b'an ka jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o sera ka don ba la k'o ta k'o kɛ fɛn ye o bɛ se ka kɛ sɔrɔ sira ye o bɛ se ka kɛ yiriwali sira ye wa an danbew n'an taabolo n'an ka tabiyaw bɛ matarafa a kɔni y'a ɲini conseil de ministre fɛ falayi o ka sigi sen kan o ka lakodɔn yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya minisiriso ale ni nin waleya minnu bɛ sen na minisiri min bɛ baganko ni jɛgɛmɔko kunna an ka jamana kɔnɔ yubaba ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko bagan feere min bɛ kɛ san o san ɲinan ta kun y'a ta ko 17 ye n'o bɛ kɛ sunkalo seli ale hukumu kɔnɔna na ka na ni baganw ye k'u feere sa k'u y'o kɛ marisi kalo tile 20 ka taa bila tile 28 na ko bagan ɲɛnamaw nana wa min ye bagan minnu nana bamakɔ kɔnɔna na k'olu fana bagan tulɔlenw ye an ka marabolo fana kɔnɔna na ko dɔw taara yen a ko tako 7 in kɔni kun bilara sa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sogo sɔrɔ cogo min na sɔgɔnɔgɔ la i n'a fɔ gouvernement y'a laɲini cogo min a ko bagan min kɔni nana sa o kun ye 4,000 4,480 ye o de kɔni kun nana min ye 4,223 ye ko o kɔni o kun olu ye girimanw ye a tɔ sa no o ye 4,400 kɔ ye ko olu kɔni olu de feerela jamana ale kɔnɔna na baara minnu kɛra jamana fantan 4 fɛ minisiri min sigilen no premier ministre nagakɔrɔ ka kalata ko sigi sen kan ale conseil de ministre ladɔnniya sa falayi ko min ye labɛn min bɛ senna yaasa ka parti tɔgɔla sɛbɛn n'a fɔ ma ko charte de parti ko ɲɛbila baaraw kɛra parti politiques ni bɛrɛbɛrɛlitɔnw ko olu ye u hakilina di ka kɛ ni assise nationale ko ka yɛlɛma min don parti taabolo la an ka jamana kɔnɔ premier ministre nagakɔrɔ minisiri min bɛ yen n'o o ye Mamani Nasire ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko yɛlɛmaba min kan ka kɛ sa parti politiques ye min laɲini ka sɛbɛn mun ci ale ma ka kɛ ni sariyakisɛ in yɛrɛ faleli ye an ka jamana kɔnɔ k'o bɛ tali kɛ mun na sa o ye parti yɛrɛ y'a laɲini ko ka dɔbɔ hakɛw la han ko parti ka ca wa min ye parti ye fana u sɛbɛn sɔrɔli a n'a musaka ko k'o lajɛ k'o don bɛrɛ la min ye parti ye u ko chef de file de l'opposition ko k'o don charte kɔnɔna na yaasa o majɛ bɛ se ka latigɛ cogo min wa parti y'a ɲini fana cololi k'i to parti dɔ la ka taa parti wɛrɛ la ni kala taara ka ban ko k'o gɛn ka bɔ yen pewu minisiri ko sa ko min ye baara min daminɛlen filɛ nin ye a kun filanan nana kɛ min ye ale ye min sɔrɔ parti politiques ni bɛrɛbɛrɛtɔnw bolo o bɛna taa da yira an ka jamanadenw na mali fantan 4 bɛ fɛ an ka lasigidenso la ani bamakɔ ale kɔnɔna na minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna sa ale conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko bana minnu bɛ bi n'o olu kɔni kun kɛlen don k'an jɔrɔ i n'a fɔ dengi ko olu jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnenw kan jamanakuntigi ale ko sa ko bɛɛ lajɛlen ka bana kunbɛn matarafa baaraw kɛ ka dugudenw k'olu wele min ye tanganaw ni tangatagaw ye sa k'olu matarafa yaasa banaw sugu o sugu an bɛ se ka kisi a ma cogo min na asimi ko bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ fala ye bamako avril kalo tile 4 san 2025 secrétaire général du gouvernement Burama Kulubali chevalier de l'ordre national an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruya telimanw na. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Falai, an b'a fɔ Senegalikaw ma sa ko u bonne fête olu ka yɛrɛma hɔrɔnya ye bi ye san 65 tɛ wa 4 avril
min ye Basiru Jomayi Jakar Faye ye a bɛ ka buda han ani an y'a ye cogo min a bɛ ka fɛn dɛ fala ye nka u ka yɛrɛma hɔrɔnya in baara kɛra yɔrɔ min na an ye a ye k'a fɔ min ye Umaru Sisɔkɔ Anibalo ye ale tun b'a kɛnɛ kan Guinée Bissau jamanakuntigi tɛ u yɛrɛ ka jamana dɔ in n'o ye Gambi ye o fana ɲɛmaa fana tun b'a kɛnɛ kan ani maa falen wɛrɛw minnu ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ min ye Senegali ye sa baara in kɔni kɛra Basiru a yɛrɛ y'i to fana senfɛ san kelen kɔnɔna na a sera ka baara minnu kɛ a y'olu fɔ min ye Assemblée nationale ye Senegalikaw fɛ yen olu ye sariya sɛbɛn ta sa n'o ye yafa sariya sɛbɛn k'a fɔ ko amnesty o ko senfɛ sa min ye u ka premier ministre ye n'o ye Ousmane Sonko ye ale kɔni ye kuma belebeleba fɔ sariya in talen sa n'o ye yafa sariya in ye ko ka taa Adji Sarr ɲini dɛ ko a ye waleya min kɛ a kana fɔ olu ɲɛna a ko est-ce que Sonko yafara Sonko ma yafa dɛ fala ye Tchadikaw fɛ yen min ye kalandenw ye n'o ye denmisɛnninw ye k'olu dɔw fatura nin kalo in tile 3 tɛ kunun ye u ka dugu min bɛ yen n'o ye Pala ye Pala yɛrɛ ale bɛ a Worodugu Tchad Worodugu yan fan fɛ u tun b'u ka kilasi de kɔnɔ kilasi in kɔni k'o de firila kilasi min firilen filɛ nin sa y'a sɔrɔ denmisɛnnin ninnu bɛ kalan na a yirala sa k'a fɔ ko kalanden 4 o de nin tora a la min ye caman ye olu joginna i n'a fɔ kibaruyaw sɔrɔla cogo min na k'a bɛ maa hakili lajigi sa min kɛra Salona Siringo n'o ye Ajarikaw fɛ yen ye ekɔliden 15 o fana sara nin cogoya in na n'o ye bulon kɔnɔ kalandenw ye olu kɔni ka siso o de kɔni firila ni u ye Irisikaw ka ministre b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ sira ɲɛnabɔ ko la ale Ikɛrɛni ni Sɛbɛkɔrɔ Jalaki k'a jira k'a fɔ ko b'a fɛ ka cɛncɛn fo ka jamanaw firi waleya in ye tali kɛ sa AES ministre minnu b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ sira ɲɛnabɔ la Mali Burkina Niger olu tun b'o o ko kɛnɛ kan ye u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Larof ye kɔni a ma tɔ to ko la wa a y'a jira fana ko min ye cɛncɛn fo ka jamanaw ye Irisi bɛna na i bolo d'u kɔrɔ k'u dɛmɛ ka minɛnw d'u ma ka se ka fana min ye kalankɛlaw ye sɔrɔdasiko ta nasira fɛ jagoko ta nasira fɛ k'o bɛɛ lajɛlen sigi Hongrie k'ale bɛna na i sen bɔ CPI la fala ye ale b'o k'o fɔ tuma min na sa min ye Benjamin Netanyahu ye n'o ye Israel premier ministre ye o taara taama la u fɛ yen Budapest kɔnɔna na sa premier ministre kɔni jatigɛbali a taara ye sabula CPI o kɛlen don k'ale nɔ minɛ nin waati in na sa Hongrie kɔni ko sa ko ale CPI u b'a papier fara k'a fili kɛrɛfɛ u t'a la bi u t'a la sini sabula olu ni Israel bolo bɛ ɲɔgɔn bolo World Trade Center maaw n'o olu ye jato kimɛbaaw ye u y'a jira k'a fɔ k'olu ka jatew kɔni jiginna dɛ fala ye ka kɛ ni Trump ye hakilina minnu ta n'o ye droit de douane ko ye douane sariya minnu taxi kura minnu sigira États-Unis fɛ k'a kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen ferekete yɛlɛma jateminɛlikɛlaw ni sɔrɔkɛlaw ko k'o ye jagoya ye ni sɔngɔ ni fɛnw sigira mun kan n'o kɔni kɛra jagoya ka firi nka n'a wulila ka jɔ ko lamɛrikaw b'a dɔn k'a fɔ ko b'u ka hakɛw sɔrɔ mɛ min ye nanzaralakaw ye n'o ye européenw ye olu caman bɛ kule la nin waati in na a fɔ yɔrɔ min fana ma sa ko bourse de New York fala ye kunun ko alamisa k'o fana dayɛlɛla gɛlɛyaba la ka kɛ ni Trump ka waleya in fɔli ye maa caman jɔrɔlen don bi ni a tɛna kɛ lamɛrikɛn jamana yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ e ko k'a na se ka wuli nin kɔfɛ dɔw ka fɔ la wa nka bɛɛ lajɛlen kɔni hakilina tɛ kelen ye dɔw fana ko ko jagoya ni fina fala ye nin waati kɔni u bɛ nin degun kɛ nin wagati ninnu kɔnɔna na min ye bourse ninnu ye olu ka se ka wuli k'u jɔ ko fo ni basigi ni fɛn sannifɔlaw kɛra ko mɔgɔ bɛ se ka kimɛli de kɛ o yɔrɔ la fala ye an bɛna an ka kibaruya kuncɛ ni min ye o man di an ka seko ni dɔnko maa belebele Amadu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ale n'a muso Mariam olu kɔni IJA kɔnɔna na san 1975 u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen san 50 u bɛ ɲɔgɔn bolo u ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɛ n'u ka dɔnkili ye kabini mɔgɔw b'a f'u ma ko minnu tɛ yeli kɛ fo a nana kɛ Amadu et Mariam fila o de tɔgɔ bɛ fɔ bi sa an ye kibaruya sɔrɔ min ye Amadu Bagayogo ye ko ala y'a ka kalifa minɛ a la Bamako k'a to furakɛli yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔnɔna na n'o ye kɛnyɛrɛye ye bana de tun b'a la a tun man kɛnɛ min ye IJA maaw ye IMAV maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ seko ni dɔnko kɔnɔna na ka taa se minisiri min bɛ seko ni dɔnko kɔnɔna na u bɛ tasibila kɛ ni maa mafalenba in ye k'ala k'a da yɔrɔ sumaya ko ni ala sɔnna a ma a ka janaja n'o bɛna kɛ don min na u na o communiqué kɛ ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan Amadu an yɛrɛ bɛ dugawu k'a ye sabula an n'a ka ɲɔgɔn ye laban kɛra yɔrɔ min ye o ye Segu festival kɔnɔna na ye a don a nana sufɛ sabanan na a n'a muso u y'u sigi an ye surafana dasi ɲɔgɔn fɛ fala ye maa min don n'i b'a kɔrɔ i b'i yɛlɛ dɛ a bɛ baro kɛ kosɛbɛ
wa i kɔni ko ngo kaba a b'a fɔ ko a b'i ta i tɔgɔ ma donc an b'a fɔ sa n ka Amadu a ye jɔyɔrɔbaw fana sɔrɔ Segu ni dɔnko la sabula an ka artiste ka tɔnba min bɛ n'o ye Fedama ye a y'o ɲɛmaya kɛ ka tɛmɛ ka min ye dunga vɛri ye ka na n'a ye immeuble la ka festival sigi IJA yɛrɛ kɔnɔna na a y'o baaraw kɛ se minnu tun bɛ a ye fana ani ka daw yɛlɛ maa wɛrɛw ye a y'o baaraw kɛ an bɛ dugawu kɛ sa min ye Amadu Bagayogo ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya fala ye bi tun ye Sulemani Sise ale ka tile 40 ye o tile 40 hukumu kɔnɔna na sa an b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a yira k'a fɔ ko min ye tile 40 hukumu kɔnɔna na fala ye n'o ye Sulemani Sise ka fatuli ale min fatura février kalo tile 19 Burkinakaw ka ministre min u ka jamana ni jamana u ka Seko ni dɔnko kunna ale ni délégation ba nana ka bɔ Wagadugukaw fɛ yen o hukumu kɔnɔna na sa min ye ministre Mamu Dafe u bɛɛ lajɛlen tun bɛ Sulemani Sise ka du kɔnɔ bi ani Sulemani Sise ka denbaya bɛɛ lajɛlen tile 40 sarakabɔ in a kɛra an bɛ dugawu kɛ min ye Masa Solo ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min Ala k'o nɔgɔya farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ sa an ka sifinw olu kɔni tun bɛ ka jouer bi n'o o ye u ka bɔko 2nan ye u ye 2 ani 0 u y'o de kɛ 2 ani 0 ye u ni jɔnni kun don Sirafiriki olu kɔni o ye worobilanjura ye fala ye ko danko ma ye ko la tiɲɛ ye Centrafrique ka 0 Mali ka 2 Mali kɔni sisan sa e ko an bɛ taa jumɛn na demi-finale la quart finale an tɛna jate maa 4 n'anw fɛ dɛ parce que wala ko minnu ka jɔyɔrɔ mana kɛ 4 n ɲɛ bɛ Tunisie ni dɔ fana tun bɛ ka jouer bi kunun ko k'an to Wagadugu an y'a ye k'a fɔ Burkina fana ye se sɔrɔ 2 ni 1 Egypte la o kɔrɔ ko AES jamanaw ta Burkina ka bɔko fɔlɔ fana na a ye 2 ni 1 de kɛ dɛ donc an bɛ dugawu kɛ sa min ye quart finale ye Ala ka olu timɛko ɲuman d'an ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn su in na ta an b'o jɔ yan sini aw ni anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛ midi an n'anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka yan'o cɛ sa denmisɛnw n'o ye kɔlɔn ye n'a ka maaw ye olu bɛna na 9h waati ka se ka kɛnɛ ɲama fifa an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98 17 36